kanda do kuma la folo mban karamogo fo karamogo fen fen be teme fayda kene kan mba be fo ka be walimando ko ni che ko ni braji vraiment o be ka fayda munundi ya rabbi ala ka mawu nafanai amina rabbi abora olu fana mimbolo ka duniya ko nana ya rabbi ala ka fale ala ka fen babla nola amina rabbi fayda ko fen badi do mais mogo min te fen valeri don ou bien mogo min te fen nafa don ni y'a fɔ a tigila mogo ɲɛna ale bolo tulongo fen de don mais ni y'a ye karamɔgɔ bɛ t'i sigi télé la ou bien radio la k'a fɔ n bɛ fayida di mɔgɔw ma c'est k'a y'a yɛrɛ nafa de ni fɛn min m'i yɛrɛ nafa i tɛ se k'a fɔ k'i b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma mais mɔgɔ de b'a valeri dɔn ala ye mɔgɔ minnu ka c'est à dire a faamuya ani a dɔnniya nafa n'u ɲɛ b'a la mɔgɔ t'a nafa dɔn mɔgɔ min mako tɛ ko la mɔgɔ min yɛrɛ ma da ala ko la o de b'a fɔ ko fayida ko ye fu ye sinon fayida ye fɛnba ye alhamdulillah ni y'an dɔn kan ye folo kuma la ni ala ka diɲɛ ye gawo yana avancer an y'a min i kun tara taama na ni ala sɔnna i kun gɛlɛyara alhamdulillah ka da i ka explication di maa caman ma alhamdulillah vraiment n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn i ye tiɲɛ fɔ mawuludu tɛmɛnen kɔfɛ an tun ye émission fila ɲɔgɔnna kɛ fɔlɔ tɛmɛna o kɔfɛ ala y'a kɛ n tun voyagera tun taara jamana janw na ala y'a kɛ n segira ka na Abidjan mais ni wagati in na sunkalo makɔnɔ in na fo ka se sunkalo ma fo ka sunkalo tɛmɛ mɔgɔ o mɔgɔ mako bɛ gapo la o k'a dɔn k'a fɔ ko n nana parce que mɔgɔw ye n wele message cira SMS cira mɔgɔ caman mako tun bɛ na mais ala barika la caman fana nana n kɔfɛ so kɔnɔ yan caman fana ka furaw an ye fɛɛrɛ kɛ k'a c'u ma Mali b'a la yan Mali kɔnɔna b'a la Burkina b'a la Côte d'Ivoire b'a la Laginɛ b'a la Mauritanie b'a la Sénégal b'a la Gambie b'a la TV Zahara bɛ se jamana o jamana la ala barika la a bɛ mɔgɔ caman ɲɛ sɔrɔ WhatsApp sanfɛ an ka numéro in n'o de ye 73 46 63 15 ni ala sɔnna a bɛ affiché fɛnkɛ kan écran kan ni ka Abidjan numéro ni ala sɔnna ala barika la ala k'an bɛ sababa ma an b'o hakɛto ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ mais u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yan an bɛna fayida di ni ala sɔnna baarakɛminɛn minnu fana b'an bolo an bɛna kuma olu fana kan parce que fayida tɛmɛnen in na an ye fayida di an tilala ka kuma mun de ka o de ye dolo ko ye ni ala sɔnna an ye caman fɔ dolo ko la mɔgɔ caman y'an wele k'an ɲininkali kɛ u ka dolo ko la u ye minnu b'an sɔrɔ WhatsApp sanfɛ an y'a fɔ an ko adamaden dolo nasiraw ka ca dolo dɔw bɛ yen olu bɛ na san kɔnɔ dolo dɔw bɛ yen olu bɛ na kalo kɔnɔ dolo dɔw bɛ yen olu bɛ na tile kɔnɔ dolo dɔw bɛ yen olu bɛ na wagati yɛrɛ kɔnɔ dolo min bɛ yen n'a bɛ hadamaden yɛrɛ nafa kosɛbɛ kosɛbɛ o ye yɛrɛ ka dolo ye i yɛrɛ ta i ka dolo ye mun de ye ji do wa tasuma do fiɲɛ do bɔgɔ do an ye olu de walanwalali di an ko ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i ka dolo dɔn i bɛ se ka n'i bɛ Mali la jamana kɔnɔ yan i bɛ 400 bila ma Orange Money la an ka Mali numéro in kan n'i bɛ jamana kɔfɛ o ye 1000 ye ala sɔnna mɔgɔ caman y'an sɔrɔ o sira fɛ an y'u ka dolo f'u ɲɛna k'u ka sarakaw f'u ye o ni ala tɔgɔ min bɛ taa mais dɔw bɛ yen olu mako b'a la k'u ka dolo dɔn mais dolo yɛrɛ bɛ baara ni sarakaw ni ala deli minnu ye o bɛ ɲinɛ o kɔ an b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna san dolo mana lajɛ dolo bɛ tila ka baara a bɛ baara de ka tila k'a ladeli k'a ladeli k'a la k'a yiriw ni ala tɔgɔw ɲini k'a baara a bɛ komi i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la sisan i ko man kɛ n'i taara dɔgɔtɔrɔso consultation k'i la consultation kɛlen kɔfɛ ko a tɔgɔ di sumaya de b'i la ou bien kunkolodimi de b'i la ou bien kɔnɔdimi de b'i la ou bien nin bana in joli ko dɛsɛ de b'i la e m'a furaw ta i tɛ se ka nafaba sɔrɔ wala n'i ka dolo filɛ i ka dolo sarakaw na ala deliw i jija i k'o kɛ ala k'an bɛ sababa ma yan'an ka don fayida la an bɛ foli di ani dugawu kɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye ɲɛmɔgɔ bɛɛ an bɛ wagati min kɔnɔ banako min bɛ sen na n'o de ye coronavirus ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala min ye kiraw ni nabi ɲumanw ka banaw n'u ka problèmew ban yarabi ala k'a ban ala k'a dugan ni ala sɔnna an bɛ dugawu la su ani tile ɲɛmɔgɔ an kana ɲɔgɔn lasiran vraiment hadamaden ni ko kɛra ni ala ka latigɛw nana mɔgɔninfin kira ye fɛn fila de fɔ an ɲɛna a ko asilahul mu'minu duwawu a ko muminu ka kɛlɛkɛ marifa o de ye duwawu ye ni ko gɛlɛn nana bana ou bien gɛlɛya ou bien ko gɛlɛnw nana i ka duwawu kɛ a fɛn fila o juman ye kira ko sallallahu alaihi wasallam daw amradakum bi sadaq a y'a ka banaw furakɛ ni saraka ye an k'an jija an ka saraka bɔ an ka duwawu kɛ manamana ko ninnu ani manamana image ninnu ani vraiment ka ɲɔgɔn hawuja ka ɲɔgɔn ja wuli ni manamana kumaw ye vraiment an k'a dɔn k'a fɔ o tɛ solution ye solution ye fɛn fila dɔrɔn de ka duwawu kɛ ka saraka bɔ an k'an jija o la an ka duwawu kɛ an ka saraka bɔ i yɛrɛ bɛ se ka taa duwawu ɲini mɔgɔ fɛ
i yɛrɛ bɛ se ka duwawu k'i yɛrɛ ye i bɛ se ka saraka dɔ fana bɔ i bɛ se ka se dɔnnikɛla dɔ fana a bɛ se ka saraka dɔ f'i ɲɛna i bɛ se k'o bɔ ala bɛ se k'an bɛɛ lajɛlen kisi cogoya min na nin bɛɛ ye ŋaniya ɲumanyaw de ye mais n'an ye ɲɔgɔn ja wuli vraiment o tɛ solution ye ninnu bana ninnu filɛ nin ye a ma daminɛ bi k'an to denmisɛnninya la bana fila nana bana kelen o ye kɔnɔboli bana ye an marakaw b'a fɔ ko a tɔgɔ ye di kelen o ye kɔnɔboli bana ye o tun nana anw fɛ maraka la i y'a faamu mais mɔgɔw tun b'a furakɛ n'an ka farafinfuraw de ye filanan o tun ye kurukuru de ye marakaw b'a fɔ ko misɛnɛ a bɛ bɔ denmisɛnninw na a bɛ bɔ mɔgɔkɔrɔbaw la mais o yɛrɛ bana yɛrɛ a tun bɛ furakɛ ka sɔrɔ i ma fura ta parce que o tun bɛ taa ni n'a bɛ mɔgɔ min na o bɛ taa ni wula fɛ lasara danni fɛ o bɛ taa ni bɔgɔ sumalen bugurunjɛ sokɔfɛlaw la o bɛ i da ka bɔgɔ de k'i kan wala ni bɔgɔ kɛr'i kan dɔrɔn bɔgɔ in funteni de o min bɛ k'i fari kan de o de y'a fura ye i y'a faamu wa alhamdulilayi ni nin bana in fana nana toujours an bɛ solution de ɲini a la ni duwawu ni sarakaw ye ala k'an bɛ sababa ma wala alhamdulillah an bɛna tɛmɛ ni fayida min ye bi komi an bɛ wagati min kɔnɔ bana ko de bɛ sen na bana fura kira sallallahu alaihi wasallam ye fɛn min fɔ an ɲɛna bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o kɛ ni bana bɛ mɔgɔ min na o de ye fatiha ye al-fatiha suratul fatiha suratul fatiha Muhamɛdi fɛnba don fayida ba don an bɛna fayida di jamaw ma mais mɔgɔ min ni mako bɛ fayida la n'an ye fayida fɔ télé la i bɛ lamɛn kosɛbɛ i bɛ fayida lamɛn ou bien i b'a enregistrer k'a lamɛn n y'a f'i ɲɛna cogo min i b'a kɛ ten mais n'i ye ne wele an tilalen kɔfɛ fayida la k'a fɔ parce que i bɛ mɔgɔ ba yirika de b'a lamɛn bɛɛ lajɛlen b'i wele k'i ka sagala ale kelen ye an fana bɛna sɛgɛn i y'a faamu wa mɔgɔ min b'a fɛ n ka sagala n tɛ sagala ten dɛ i b'a a kuma bɔ de i bɛ 1000 bila n ka Orange Money la n bɛ sɔrɔ k'a ɲɛf'i ɲɛna ou bien i b'i sigi ka télé lamɛn tuguni ou bien i b'a enregistrer k'a bila i kun i b'a lamɛn parce que mun de y'a to fayida filɛ nin ye a tɛ mɔgɔ nafa an tɛ fayida barika ɲini nin fayida ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye n'anw b'a fɔ ni ka an karamɔgɔ minnu bɛ tɛmɛ fayida kɛnɛ kan n'u b'a fɔ i b'a sɔrɔ u y'a barika de ɲini ka sɔrɔ ka na tɛmɛ wala fatiha fɛnba de don fatiha filɛ nin ye a dɔnbagaw an karamɔgɔbaw y'a fɔ ɲɛna mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka fatiha kalan ka taa basmala ka taa bila wala danila la k'a kalan ninakili kelen ninakili siɲɛ kelen bisimilahi rahmani rahim ka taa bila wala danila la ninakili siɲɛ kelen i b'a siɲɛ 7 kɛ mais n'i ye siɲɛ kelen kɛ i b'i ninakili bila n'i ye siɲɛ kelen kɛ i b'i ninakili bila a siɲɛ 7 n'i y'a kɛ fɛn o fɛn na a kɛla tulu de ye sa o a kɛla yiri de ye sa o a kɛra ji de ye sa o k'a min ou bien k'a susa i fari la ni problème fɛn fɛn ye f'i ka ala jɔ yɛrɛ ya Allah a tɛ wuli fewu a tɛ wuli fewu ou bien ni mɔgɔ min bɛ se k'a sɛbɛn n'i ye fatiha sɛbɛn siɲɛ 9 n'i banna i bɛ sanji ji ɲini sanji ji min ni san nana sa i b'i jɔ ni minɛn ye sanji kɔrɔ ou bien i b'a bila minɛn bila sanji kɔrɔ ji min bɔra sanfɛ k'a sɔrɔ a ma tɔni duguma i b'o ji de kunbɛn ka a fatiha siɲɛ 9 in ka nasi kɔnna ye k'a min ou bien ka k'i mako ye i b'a ŋaniya ni mako ye a kɛra banako ye o a kɛra denko ye o a kɛra musoko ye o a kɛra nafoloko ye o a kɛra fɛn o fɛn ye fo Alahu Taala ka musajabu di ma fatiha ye fɛnba de n'an ko an ka kuma fatiha yɛrɛ nafa kan an bɛ su in na bɛɛ k'a la mais Gago sa i bɔra k'i da don fatiha min fayida la a kɛli ka gɛlɛn dɔw ma est-ce que i b'a se ka baara mɔgɔw ye ni ala sɔnna an bɛ se ka baara mɔgɔw ye parce que an bɛ se ka n bɛ n'o yɔrɔ de fɔ parce que i b'a dɔn fayida filɛ nin ye ala ma bɛɛ da parce que kira y'o de fɔ an ɲɛna sallallahu alaihi wasallam a ko inna Allah lam yanzil da'in illa waja'ala lahu dawa'un ala ma bana foyi jigi a ma problème foyi jigi dugukolo sanfɛ f'a ye fura bila la ko a ye furakɛli kɛ a tilala k'a fɔ ko riwaya dɔ la ko alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu ala ye mɔgɔ dɔw ladɔnniya problème fura la a ma mɔgɔ dɔw ladɔnniya la o kɔrɔ ye mun ye ala ye musajabu di mɔgɔ dɔw ma i ka mɔgɔw ka problème dilan k'i yɛrɛ ka problème dilan mais a y'a dɔnniya yɛrɛ di dɔw ma mais a ma musajabu d'a ma sinon an karamɔgɔ caman de sigilen bɛ ka lamɛn o b'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se k'anw kalan siɲɛ 100 o bɛ se k'an kalan fo ka dugukolo meleke mais tuma dɔ olu y'a kalan cogoya min na ani n'olu ko b'a baara la ma musajabu nɔgɔya u ma ala y'a nɔgɔya dɔw ma a ma nɔgɔya dɔw ma wala ni e ko ne kalannen don ne yɛrɛ bɛ taa ka taa o fɛn a kɛ o cogoya la k'a sɔrɔ musajabu t'i bolo parce que musajabu bɛ don mɔgɔ la kabini ka kow daminɛ musajabu bɛ don i la alhamdulillah an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn an ye karamɔgɔdenw de an ye karamɔgɔya sɔrɔ an ka du kɔnɔ ne wolola Gunbu Nara
ni ala ka jɛ ɲɛ n fa yan fan fɛ n ba yan fan fɛ o la musajabu n'i m'a sɔrɔ côté dɔ fɛ i b'a sɔrɔ côté dɔ fɛ an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn an bɔra bɔkolo minnu na alhamdulillah an bɛ ala fo mais a bɛ se ka kɛ dɔ fana bɛ se ka bɔ yɔrɔ dɔ la mais ala ma musajabu d'i ma o la n'i ko ne kalannen don karamɔgɔ u ye fayida di dɔrɔn ne fana b'a kɛ o kɛcogoya la k'a sɔrɔ musajabu t'i la a bɛ gɛlɛya i bolo i bɛ musajabu yɔrɔ de ɲini i bɛ se ka se karamɔgɔ dɔ ma a bɛ se ka kɛ ne gaku ye a bɛ se ka kɛ karamɔgɔ wɛrɛ ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ i yɛrɛ dalen bɛ mɔgɔ min na vraiment ni musajabu b'a la n bɛ taa fɛ a ka sɛbɛn k'a di yan ou bien n bɛ taa nin fɛ a k'a baara k'a di yan baasi foyi t'a la ala k'an bɛ sababa ma inshallah belebele o tɛmɛnen kɔfɛ an ɲɛ bɛ tabali falen alhamdulillah an bɛ fɛ ka dɔn nin ye fɛn jumɛn kan alhamdulillah ni nin ye an bɛ fura min kofɔ ko shifaw a yɛrɛ sɛbɛnnen filɛ nin ye dawa u shifaw li kulli mardin ni y'an ka shifaw de ye ale ye bana caman fura de ye surtout an bɛ nin wagati minnu kɔnɔ bana minnu bɛ yen ni mɔgɔw tɛ ka solution sɔrɔ a la ni ala sɔnna an b'a fɔ a fura dɔ dɛ mais ni ala sɔnna n'i wasa donna parce que nin dilanlen don n'an ka farafin yiriw de ye a dilanlen don ni yiri caman ye ni ala ka diɲɛ ye a dilanlen don ni an ka farafin yiri camanba de ye i y'a faamu yiri caman b'a la kuranna ayaw fana b'a la ala tɔgɔw b'a la an b'a labɛn ni o de ye ni ala sɔnna komi kira sallallahu alaihi wasallam y'o fana fɔ an ɲɛna a ko an k'an ka problème furakɛ ni kuranna ye i n'a fɔ Alahu taala yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na nunazzilu minal qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin a ye kuranna in jigi de k'a kɛ an ma fura ye ka tila k'a kɛ an ma hinɛ ye k'a di mu'miniw ma o la nin ye yiri de an ka farafin yiri de ye shifaa'un a bɛ bana caman furakɛ farikololabana la i n'a fɔ koko i n'a fɔ furudimiw i n'a fɔ tension bɛ mɔgɔ min na diabète bɛ mɔgɔ min na ani bana sidɔnbali bɛ mɔgɔ min na tuma dɔ i taara dɔgɔtɔrɔso la o y'i lajɛ ka analyse k'i la i m'i ka bana fura sɔrɔ mɔgɔw bɛ nin fura in san bolo kosɛbɛ siɲɛ fɔlɔ in n'an delila k'a yira fura in a bidɔnba bɛ yen a bidɔn fitinin bɛ yen nin y'a ye litiri ye nin y'a demi litiri ye ni ala ka diɲɛ ye o sɔngɔw tɛ kelen ye ni ala sɔnna an bɛ nin feere 300 an bɛ nin feere 600 ni ala ka diɲɛ ye mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ ou bien ani mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔfɛ n'i y'a dɔn k'a fɔ bana b'i la bana min vraiment a bɛ k'i degun i bɛ message caman ka whatsapp la n'o de 73 46 63 15 walima i b'an wele i b'i ka bana expliquer n'i mako bɛ fura in na ni ala sɔnna an kɔni nin ye 600 ye nin ye 300 ye ni mɔgɔ min b'a fɛ k'a san bolo yan nɔ mais n'i bɛ jamana wɛrɛ la n'i b'a fɛ k'a san i bɛ wari bila ka na mais a tɛ komi bidon kelen bɛ se ka traitement kɛ ou bien bidon fila bɛ se ka traitement kɛ wala i bɛ caman bɛ se ka nin litiri 5 san i bɛ se ka nin fana i bɛ se ka nin ɲɔgɔnna 10 san ni ala ka i bɛ se ka bɔ i b'i ka traitement kɛ n'a ye n'i bɛ kɔfɛ ou bien n'i bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ i bɛ se ka na 2 3 san komi yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na ni ala sɔnna i bɛ se k'a san k'a bila i bolo an b'a ta cogoya f'i ɲɛna ni ala ka diɲɛ ye ni a bɛ bana caman furakɛ ni mɔgɔ min bɛ komi an m'a bila publiquement yɔrɔ bɛɛ la parce que i b'a dɔn bi i bɛ taa i ka fura di mɔgɔ dɔw ma tuma dɔw yɔrɔ dɔw la bon vraiment i tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ a la o dɔw b'a fɔ o b'a fabriquer cogoya wɛrɛ la k'a kɛ i ka fura dɔ o de k'i ka fura tɛ mais ni mɔgɔ min mako b'a la tuma dɔw ba kɔfɛ yan fan fɛ an ka danaya mɔgɔw bɛ yen an bɛ se k'a di olu ma an yɛrɛ bɛ se k'a f'i ɲɛna directement taga karisa fɛ i bɛ fura sɔrɔ yen ou bien yan Bagadaji an ka mɔgɔ minnu bɛ Bagadaji nara place la an bɛ se ka mɔgɔ dɔw f'i ɲɛna taga yen i b'a sɔrɔ yen bon mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔfɛ i n'a fɔ Mauritanie Sénégal ninnu ni Gambie ninnu Burkina ninnu na wala ni mako b'a la ni an n'an kumana ka bɛn i bɛ wari bila ka na a n'a transport i y'a faamu i bɛ transport bila ka na an b'a di carretigiw ma ni ala sɔnna i bɛ Mauritanie o bɛ Sénégal o bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni ala sɔnna an bɛ deli ka furaw bila ka taga ten a bɛ taga mais ale a mugulama fana bɛ yen a mugulama de ye nin ye shifaw ye mugulama de ye nin ye ni ala sɔnna ni mugulama in fana kabako b'a la kosɛbɛ ni kabako ba de bɛ nin na ni ala ka diɲɛ ye parce que nin dilanlen don ni yiri minnu ye an ye nin analysew kɛ parce que ne yɛrɛ ye tradithérapeute de ye n ka carte bɛ n bolo ni ala ka diɲɛ ye ni yiri minnu b'a la denkisɛ tɛ mɔgɔ min fari la i kɛra cɛ ye i kɛra denko gɛlɛya bɛ maa min denko gɛlɛya bɛ mɔgɔ min na i y'a faamu a kɛra cɛ ye i kɛra muso ye o ni ala sɔnna nin yiri mugu in n'i y'a sɔrɔ ni ala sɔnna a bɛ denkisɛ bila i fari la mɔgɔ min fana n'i ka maniji ni a ka fɛgɛn ou bien i ka teli ni ala sɔnna i bɛ se ka nin ta mɔgɔ min fana n'i bɛ dumuni kɛ surtout sunkalo bɛ ka se nin bɛɛ lajɛlen dama ka kan o la komi sunkalo bɛ ka se mɔgɔ caman bɛ yen vraiment o b'a fɔ ko bana b'o la o tɛ se ka sun comme ça i b'i jija i bɛ nin fura ninnu ta ni ala ka diɲɛ ye ni dumuni tɛ yɛlɛma mɔgɔ min kɔnɔ ou bien tuma bɛɛ kɔngɔ tɛ e minɛ ni ala ka diɲɛ ye inshallah n'i ye nin fura in ta ala barika la fura mugu in a b'i dɛmɛ ko caman nin kɔni bɛ 1000 de ale ye 1000 de parce que ale baara ka ca ale ye 1000 de mais jima in nin ye 600 ye nin ye 300 ye ni ala ka diɲɛ ye
ninnu bɛɛ lajɛlen min filɛ nin ye ninnu bɛ bana caman furakɛ hali funu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo a fila bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo ni Ala ka jɛ ye a fila bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo ni Ala ka jɛ ye an ma dan funu bɛ mɔgɔ minnu na an ma dan sifanw an ma dan a jima a n'a muguma dɔrɔn ma an y'a tulu fana labɛn a tulu fana de ye nin ye mɔgɔ minnu bɛ ni koloci b'u la awɔ o bɛ mɔgɔ minnu bɛ tuma bɛɛ fari fan kelen b'u dimi u bɛ fasa dimi bɛ mɔgɔ minnu na o bɛ mɔgɔ minnu bɛ yen tuma dɔ vraiment i fari bɛ funu ni yɛrɛ ye ni Ala ka jɛ ye nin ye sifanw an ye nin dilan ni fatiha de alifatiha don ani yiri don ni Ala ka jɛ ye o de kosɔn ko fatiha ko a bɛ fɛn caman kɛ ni Ala ka jɛ ye mɔgɔ nin ye a tululama ye bon tululama ya qualité fila de don nin ye a wadudu nasira ye o ye muhiba ye kanu ni Ala ka jɛ mɔgɔ min bɛ i ma ka go mɔgɔw ye ni Ala sɔnna parce que a bɛɛ lajɛlen ye boîte kelen de ye mais tɔgɔ mun b'o la tɔgɔ ninnu tɛ kelen ye o dilancogo fana tɛ kelen ye ni Ala ka jɛ ni Ala sɔnna ni an ye nin kɛ 600 muhiba ta ɲan y'o kɛ 1000 muhiba ni ale ye 1000 k'i pour ka dawula sɔrɔ k'i koja mɔgɔw ye mais ale baara cogo wɛrɛw bɛ min bɛ se ka labɛn yɛrɛ tɔgɔ la min si ni nin tɛ kelen ye ni Ala ka jɛ waro fɛrɛ nin fana tɛ kelen ye ni Ala ka jɛ ye Ala k'an bɛ sababa ma bon sifanw ni fana a muguma kɛcogoya wɛrɛ fana bɛ yen gange kɔnɔdimi bɛ mɔgɔ minnu na ani kisi bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ nin fana y'a mugulama ye souvent an bɛ nin fana bila ka taa jamana janw na k'a di mɔgɔw ma i y'a faamu gange kɔnɔdimi i b'a fɔ a bɛ fɔ ko dɔw ma n'u y'a furakɛ b'u tɛ den sɔrɔ voilà bon gange kɔnɔdimi nasiraw ka ca a dɔw bɛ n'u ka musow ka règle bɛna wagati min na o wagati de a bɛ k'u la dɔw ta fana bɛ yen a bɛ comme ceinture a bɛ k'u kɔnɔna na i y'a faamu alhamdulillah nin fura ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye Ala barika la Ala ni ko ɲɛɲini an yɛrɛ ka kɔnɔnajɛya an ye ninnu bɛɛ dɔnniya sɔrɔ parce que Ala barika la an y'an ka baaraw daminɛ bi côté i n'a fɔ mɔgɔw b'a kalama cogoya min na tuma dɔw anw yɛrɛ an bɛ baara mɔgɔ dɔw bɛ n'an fɛ an karamɔgɔlakaw don a dɔw bɛ yen o ye farafin ko de ɲɛɲini mɔriw tɛ dɛ mais farafin yiri o y'o ɲɛɲini mun nana an fɛ mako wɛrɛ la o fana o bɛ dɔnniya min b'u la o b'a dɔn k'a fɔ dɔnniya anw bɛ se k'a inventer an bɛ se ka c'est-à-dire a dayɛlɛ ka tɛmɛ olu kan o b'u o cogoyaw yira an na Ala k'an bɛ sababa ma ni an bɛ nin feere 400 ni Ala ka jɛ ye an bɛ nin feere 400 bon fɛn min ye an ka marakaw dɔn de la k'a yira ko sakati kopati dabali fura i tɛ kojugu kɛ mɔgɔ la ni mɔgɔ min ye kojugu kɛ la a bɛ segin ka taa tigi ma nin y'a a yirimugu ye ni Ala sɔnna a dagaw fana bɛ yen an b'a dɔn mɔgɔw ye ni a problème bɛ mɔgɔ minnu kan ni Ala ka jɛ ye Ala k'an bɛ sababa ma nin ye 1000 nin ye 1000 ye komi fura ninnu mɔgɔ minnu mako b'u la jamana kɔfɛ i n'a fɔ Faransi ni Amérique ninnu peut-être o bɛɛ bɛ se ka lajɛ télévision so la mais ni mako b'a la ni ko mako b'a la a ka a bila ka taga di yan an kɔni ka prix ye min ye dɔrɔn an b'o dɔrɔn de f'i ɲɛna i b'o ci an ma ni yɛrɛ se bonya min ye i b'a kani mais a kan ka se ma ni transport ni dépense minnu ye i yɛrɛ b'i jija k'olu sara mais gawo sa ni mugu ye dabali fura don nin bɛ kɛ fɛn de la nin bɛ kɛ nɔnɔ la ka min a bɛ kɛ nɔnɔ la ka min a bɛ se ka kɛ di fana la ka mugan a bɛ se ka kɛ tulu fana la i b'a mu i fari la i bɛ se k'a k'i ka koliji fana la ni sigalen don k'a fɔ ko dabali ko i b'a k'i ka koliji la an ye kabako caman kɛ ni nin ye ni Ala ka jɛ ye wallahi ne yɛrɛ an ka yɛrɛ ka maraka don a bɛ bɔ Kayi fan fɛ a delila ka na a nana k'a sɔrɔ o ye dabaliw ni kojugu de kɛ k'a bila ɲɛ a ye nin ta ka taga n'a nɔfɛ u ka burusu kɔnɔ tumana min na o ye dumuni d'a ma o ye dumuni kɛ ka ban o tun b'ale ka dumuni de bɔ dan ale bolo ko bonya de don ja o b'a fɛ k'a ta de tiɲɛ ale ye nin dɔ kɛ nɔnɔ la k'a min a ma hali 10 minutes kɛ a ye dumuni in fɔɔnɔ fɛn ɲɛnama de bɔra dumuni kɔnɔ i y'a faamu a ko dugusɛjɛ tuguni a tilala ka dɔ kɛ tulu la k'a mu a fari la a taara mɔgɔ min fɛ o tigilamɔgɔ a donn'a fɛ dɔrɔn a y'i da birifini de kɔrɔ k'ale man kɛnɛ a dalen a ko a bɛ k'a fɔ ko karisa ko yafa ma parce que mɔgɔ min ye kojugu k'a la a bɛ k'a fɔ o tigilamɔgɔ ko yafa ma i y'a faamu Ala k'an bɛ sababa ma hali bi Ala ka hɛrɛw kɛ Ala ka suturaw kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye an ka wusuna kabako wusuna ale de ye nin ye ni Ala sɔnna o de ye nin ye maliyɛnw k'a ma ko kabako wusuna ivoiriyɛnw k'a ma ko intervention rapide ni ko gɛlɛn b'i la sisan kungo gɛlɛn b'i kan ou bien souvent i ka kalo saraw tɛ sɔrɔ i bolo ou bien tuma dɔ i bɛ taa lɔgɔ la i bɛ taa sugu la vraiment suguw tɛ ja ou bien tuma dɔ baarakow ka gɛlɛn ma bi i bɛ baara sɔrɔ sini i tɛ baara sɔrɔ i jija i ka nin ta sɔgɔma o sɔgɔma i bɛ dɔɔnin bila tasuma na ale dilancogo ka ca nin kɔni an bɛ nin feere 1000 tantôt
mais tuma do an b'a dilan mɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ la o la n'an bɛnna prix min na an b'a labɛn i yɛrɛ tɔgɔ la ni ala ka diɲɛ ɲɛ inshallah bi iznillah i b'i yɛrɛ sɔrɔ ni ala ka diɲɛ ɲɛ ala k'an bɛ sababa ma donc o tɛmɛnen kɔfɛ ninnu yiralen bɛɛ kɔfɛ ka di maa caman ye ɲɛmaaya k'a sɔrɔ alhamdulillah rabbil alamin ɲɛmɔgɔya o sɔrɔli ka nɔgɔ kojugu ni ala ka diɲɛ ɲɛ parce que n'i y'a ye tuma do gaku tɛ sigi an bɛ taa Gabon an bɛ taa France an bɛ taa Amérique an bɛ taa Chine an bɛ taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ parce que ɲɛmɔgɔya hali jago fan fɛ faamaya fan fɛ société fan fɛ ou bien an ka jɛkulu ninnu an ka farafin jɛkulu ninnu yɛrɛ fan fɛ a si tɛ ɲa f'i ka ala deli dɔw de kɛ mais bɛɛ tɛ se parce que i b'a dɔn ala deli filɛ nin ye bi i b'a mɔgɔ caman de bɛ kuma b'a fɔ ne bɛ se ka nin kɛ ne bɛ se ka nin kɛ tuma dɔ i tɛ tigɛ a tigi la fo a ka jɛ n'a jɛra tuma min na de i bɛ sɔrɔ ka tigi la o de kosɔn ne filɛ ne tɛ presse mɔgɔ kɔ wallahi n'i ye ne wele k'i ka kungo fɔ ne ɲɛna tant que i yɛrɛ m'i ka kungo minɛ i sɛbɛ ma ne mako t'a la mais n'i y'a minɛ i sɛbɛ ma ne b'a minɛ n sɛbɛ ma ni ala ka diɲɛ jamanaw kɔfɛ anw kɛra sababu ye ka mɔgɔ minnu don da la faamaya fan fɛ ala sababu ala deliw sababu an'an ka kaliwaw n'an ka iriyadaw sababu foyi man ca ni o ye ni ala ka diɲɛ ɲɛ o baaraw b'an bolo an b'a kɛ k'a d'i ma ni ala sɔnna i mako bɛ jɔyɔrɔ dɔ de la i n'a fɔ fanga wallahi hali n'a y'a sɔrɔ a tɔ tora tile 3 de n b'a daga labɛn k'a d'i ma i b'i kɔ a la siɲɛ 7 sigiyɔrɔma 1 siɲɛ 7 sigiyɔrɔma 1 i mako bɛ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la ayi tile 7 tɛ don i n'o cɛ tile 7 tɛ don i n'o cɛ abada an bɛna se élection wagati ma ni ala sɔnna b'a fɔ député tɔ tora tile 3 n'a tigi sera ma ala sɔnna n'a tigi sera ma ni ala sɔnna n b'a da ni n y'a labɛn ni sera k'a labɛn ka wuduw kɛ k'a d'a ma ale kɔni b'i kɔ a la siɲɛ 7 sigiyɔrɔma 1 siɲɛ 7 sigiyɔrɔma 1 ni ala sɔnna a tɛ semaine 1 sɔrɔ abada a mako bɛ jɔ yɔrɔ min na f'a k'o sɔrɔ siga foyi t'o la ni ala sɔnna ala y'o dalilu d'a ma ni ala ka diɲɛ non ye ko ye fɔ ko ban adamaden mɔgɔninfin an tɛ nata waritigi la an tɛ nata faama la ala ye dɔnniya min d'a ma ni ko ye faama ye ni ko ye waritigi ye ala ye dɔnniya min d'a ma foyi t'i bolo min ɲɔgɔnna tɛ anw yɛrɛ bolo ni ala sɔnna an tɛ nata i la an tɛ taa garibuya la i da la an kɔni bɛ min kɔ dɔrɔn ala ani tiɲɛ ala ani tiɲɛ parce que an t'a fɛ ala taala ye bonya min d'an ma k'a fɔ an bɛ ala fitiriwaleya ni o bonya ye k'a fɔ an bɛ taa o bonya falen faama dɔ la ou bien fɛngɛ dɔ la an mako t'o la an mako bɛ min na dɔrɔn dɔnniya min b'an bolo ala ka se k'an kunna wolo n'o yanni saya cɛ ka tila ka taa don alijinɛ kɔnɔ an tɛna nkalon tigɛ ye ka wari kosɔn i jɔyɔrɔ kosɔn foyi n'an ko an bɛ se ka min kɛ ni ala ka diɲɛ an b'a kɛ i y'a faamu ni ala ka diɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ komi i ye ɲininka bɔlanɛgɛ minnu bɛ n tɛgɛ la n'o de ye kabatini sulemaniya ye bon ni ala sɔnna komi n natɔla don ka bɔ voyage la caman ma labɛn mais min bɛ n tɛgɛ la kɔni mɔgɔw ɲɔgɔn ɲɛ b'a la a sempululama filɛ a piyɛrilama filɛ a basitulama fana filɛ ni ala tɔgɔ yɛrɛ bɛ min kan ni ala sɔnna a fana filɛ nin bɛɛ n'a dilan cogo don ni ala ka diɲɛ ɲɛ ninnu ye kabatini sulemaniya de ka ninnu to i tɛgɛ la ni ala ka diɲɛ ɲɛ ala b'i kisi gɛrɛgɛrɛ ko ni masibako ma ala b'i kisi bana juguw ma a b'i kisi ɲɛ juguw ni da juguw ma a b'i kisi i n'a fɔ accident jugu ni ala sɔnna i tɛ to la n y'o kuma fɔ a ka ca san 20 ye mɔgɔ hakɛ min ye bololanɛgɛ ninnu ta Europe caman Espagne siraw ni Maroc siraw ni Algérie ji sira ninnu kan ka kisi sɔrɔ n'a ye foyi man ca n'a ye ni ala ka diɲɛ hali sini a tigilamɔgɔw b'an nafa wala kabatini sulemaniya in a piyɛrilama bɛ yen a sempululama bɛ yen a basitu fana lama in fana bɛ yen ni ala ka diɲɛ ɲɛ ni ala sɔnna bon piyɛrilama in bon comme an tun y'ale kɛ 12 de mais a qualitéw ka ca a dɔw bɛ olu bɛ se ka se 20 40 ma kɛcogoyaw b'a la sempululama in kɔni ye 60 ye ni ala ka diɲɛ ɲɛ ala k'an bɛn sababa ma voilà nin ye bon an bɛ nin labɛn parce que nin labɛn cogoya ka ca parce que nin bɛ labɛn n'i ka dolo de n'an y'i ka dolo filɛ i ka dolo ni ala tɔgɔ min bɛ taga yɛrɛ ani kawatimu min bɛ taga yɛrɛ an b'o de labɛn k'a d'i ma tuma dɔw a sɔngɔ bɛ se ka caya tuma dɔw a sɔngɔ fana bɛ se ka nɔgɔya ni ala ka diɲɛ ɲɛ ala k'an bɛn sababa ma gawo tɛmɛnen kɔfɛ kunnafɛnko kɛlen bɛ ka muso caman sɛgɛn alhamdulilayi rabbil alamin kunnafɛnko koba de don parce que kunnafɛn filɛ nin ye ni kunnafɛn bɛ mɔgɔw kɔ musow dama tɛ an bɛ kunnafɛn furakɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an yɛrɛ ka se ka faransi sɔrɔ a la ni kunnafɛn furakɛli i y'a faamu kunnafɛn ye fɛn juguba de ye parce que kira yɛrɛ kumana kan sallallahu alaihi wasallam don dɔ la kira n'a ka sahabaw tun bɛ baro la a ko mɔgɔ si t'aw la fo ala ye kunnafɛn bila o ko hali e mamadu a ko hali ne mamadu ko mais ala ye ne ta kolon ye a tɛ n bila fɛn foyi la fo ɲuman ni kunnafɛn bɛ cɛ ko bɛ a bɛ muso ko tuma dɔ a bɛ dɔw bila nkalontigɛ la a dɔw bɛ dɔw bila jɛnɛya la
a bɛ dɔw bila fana u ni mɔgɔ tɛ bɛn a bɛ dɔw bila tuma bɛ u dusuma ka go a bɛ dɔw bila u b'u yɛrɛ labɛn mɛ u ko tɛ diya mɔgɔ ye kunnafɛn bɛ nin bɛɛ kɛ mɔgɔ la i bɛ muso ɲumanba dɔ ye a tɛ se ka furu ɲa i bɛ cɛ ɲumanba dɔ ye a tɛ se ka muso mara ka so kɔnɔ wari b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo mɛ a tɛ se ka muso mara ka so kɔnɔ gansan tɛ a bɛ dɔw fana bila dulɔmi ni dɔrɔkutaw ni ko kuntaw na ni ala ka diɲɛ ye ni i nana fɛ parce que i b'a dɔn dɔw b'a fɔ ko vraiment ne ye n ka kunnafɛn furakɛ a dɔn se a bɔn se mɛ mɔgɔ caman bɛ kuma kunnafɛn ko tɛ se parce que kunnafɛn filɛ nin a dɔw filɛ nin ni anw b'a furakɛ ni rukuya ye souvent ka kuranna aya kalan rukuya la dɔw b'a fɔ k'olu tɛ daga fɛ o tɛ nasi fɛ o tɛ sɛbɛn fɛ o tɛ foyi fɛ mɛ n'u tigilamɔgɔw nana an tɛ daga d'u ma an tɛ nasi d'u ma an tɛ foyi d'u ma mɛ an b'a f'i ɲɛna don o don i bɛna an bɛ rukuya kɛ la n'i y'a ka rukuya daminɛ a ka kunnafɛn b'i fa nɛni a b'i ba nɛni a b'i bagabaga a b'a fɔ n'i ma fara n na n b'i mobili bin n'i ye n bɛ tasuma wulila n b'i kɛ tan n b'i kɛ tan ɲɛŋɔɲɛ mɛ gawo sisan i ko ka mobili bin o kunnafɛn bɛ kɛ sababu ye kunnafɛn bɛ se ka nin bɛɛ kɛ mɔgɔ la ala k'an kisi o ma de sinon o bɛ se ka nin bɛɛ kɛ mɔgɔ la saba siran jugu caman hali o bɛ se ka tasuma wuli la sisan kunnafɛn jugu bɛ e min k'i ye karamɔgɔ ye i b'a furakɛ n'i tɛ kɛ cogoya dɔ a bɛ tasuma wuli la mɛ a bɛ min na a bɛ se ka gɛlɛya a bɛ se ka bɔn a bɛ min na parce que a y'a sago sɔrɔ o la ka ban a y'a sago sɔrɔ o la déjà a y'o k'a sago ye mɛ e min ko n b'a gɛn ka bɔ a la tuma dɔ dɔw de b'i ka wari minɛ sa olu tɛ se ka taga o sira de kan i y'a faamu wa tuma dɔ an bɛ a daga yiri n'a dagaw dɔ dɔw ye ni cɛ don an bɛ daga 3 dɔ ye ni muso don an bɛ daga 4 dɔ ye ni ala ka diɲɛ kunnafɛn jugu bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la parce que a bɛ dɔw ka garijɛgɛ ko tiɲɛ a bɛ dɔw i b'a sɔrɔ u bɛ tunga fɛ u b'a fɔ k'u ye n dabali ka sɔrɔ dabali tɛ kunnafɛn jugu de b'i kɔ n b'a fɔ dabali tɛ yen dɛ dabali bɛ yen dabali yɛrɛ ka dabali kɛcogoya ka ca dabali dɔw bɛ yen anw bolo k'a fɔ u bɛ taa karamɔgɔ fɛ u bɛ taa soma fɛ ka taa dabali kɛ la o bɛɛ tɛ dabali ye dabali dɔw bɛ yen olu ye ɲɛjugu ni dajugu de ala ye mɔgɔ dɔw da u ɲɛ ka jugu n'u ɲɛ dara i ka hɛrɛmako kan i y'a faamu wa o hɛrɛ in o t'i nafa tuguni k'a sɔrɔ a ma taa mori fɛ a ma taa soma fɛ dɔw fana bɛ u da de ka jugu n'u u y'u da don i ka hɛrɛmako la o hɛrɛmako in o t'i nafa tuguni ala y'o tigilamɔgɔw da ten kira y'a fɔ an ɲɛna sallallahu alaihi wasallam ko n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen n'a bɛ ala ka latigɛ bali ko ɲɛjugu ni dajugu tun bɛ ala ka latigɛ bali i y'a faamu wa bon o la diɲɛ latigɛ kɛcogoyaw ka ca mɛ mun de bɛ mɔgɔ nafa nin bɛɛ lajɛlen na o ye ka to ala ko ka limaniya ala ko i ka dan yɔrɔ min na i ka dan i b'a dɔn adamaden mɔgɔninfin mɔgɔ caman b'a fɔ ko n bɛ karamɔgɔya kɛ n bɛ moriya kɛ n bɛ mɔgɔw mako dilan tuma dɔw n'a ye dawula sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ a bɛ dan sago n'a ye dan sago dɔrɔn ala ye bonya min don a fari la o bonya bɛ bɔ duwawu jaabi min tun b'a la o duwawu jaabi tɛ yen tuguni bon o la hadamaden ni ala ye place fɛn fɛn d'i ma to ala kɔ an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala k'an to ala ko o de b'an bolo k'a fɔ ni ala ka jɛ ɲi gawo yanni kuma ka laban cɛ mɛ sigɛrɛti maa caman bɛ k'a min a bilali ko kɔnɔ ni ala sɔnna caman bɛ ka gulɔ min inshallah wala n y'o de fɔ mɔgɔ minnu lajarabina sigɛrɛti min ani dulɔ min ani dɔrɔkuta ye a fura b'an bolo ni ala ka den ye a sɔngɔ yɛrɛ man ca 2000 de don mɛ n'i nana n'an y'a lajɛ i ka sigɛrɛti min i ka dulɔ min i ka dɔrɔkuta kunnafɛn de don wa ou bien dabali de don wa ou bien ko dɔ de y'a bali a kɛ ni ala ka jɛ ye o de bɛ lajɛ sisan bon mɔgɔ minnu fana bɛ tubabu jamana na n'u mako bɛ papier ko la ou bien baara ko la ou bien u mako bɛ ko dɔw la u yɛrɛ ka ko la ou bien muso ko dɔw la parce que i b'a dɔn muso dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ u kɛlen bɛ k'u cɛw gɛn ka bɔ so kɔnɔ cɛw dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ u kɛlen bɛ k'u musow tɔɔrɔ so kɔnɔ bon nin fana bɛɛ bɛ yen ni ala ka jɛ ye n'i y'an wele k'o kungow fɔ an ɲɛna ni ala sɔnna ala barika la n b'i dɛmɛ ani furuko ni denko bon ko belebele min bɛ yen bi n'o bɛ bɛɛ lajɛlen kun na n'an bɛɛ lajɛlen bɛ yen parce que adamaden balo kɔnɔ adamaden bɛ ala deli ko 3 de la ka se 4 ma n'i ye mɔgɔ ɲuman ye i bɛ ala deli ko 3 de la ka se 4 ma a ko fɔlɔfɔlɔ i bɛ ala deli ala ka si d'i ma ni ala sɔnna ala ka si d'a ma n'i ye si sɔrɔ i bɛ ala deli fana ala ka kɛnɛya d'i ma o de kosɔn an fɔlɔla banakow ninnu na ni ala ka jɛ ye bon ala k'an kɛnɛya ni sabanan min b'o la o de ye garijɛgɛ ko ye parce que n'i ye si sɔrɔ ka kɛnɛya sɔrɔ ni garijɛgɛ ba t'i la ni nafolo t'i bolo i ye baara sɔrɔ o la fɛn min ye nafolo baara ye nafolo baara fana nasiraw kɛnɛmaw b'an bolo ni ala ka jɛ ye ka ala deli kɛ k'a karaba sitani sira tɛ a tɛ bana bila i la a tɛ foyi k'i la ni ala tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ don ani yiriw ye ni ala ka jɛ ye ala y'o sababu fana nɔgɔya ma ni ala sɔnna o nafolo baara kalo 3 bɛ yen jinɛmɔriya tɛ wari yɛlɛma tɛ ala k'i garijɛgɛ ɲa k'i ka sababu ɲa i ka nafolo sɔrɔ nafolo min b'i yɛrɛ ladon ka dimi bɔ i la ka faso ladon ka baso ladon k'i yɛrɛ yira ɲana i bɛ silamɛya kɛ i bɛ ala kow kɛ n'a ye kalo 3 ni ala sɔnna ala ka sababu nɔgɔya parce que nafolo ko ye sababu de
y'a faamu kalo saba kɔnɔ o nasiraw bɛ n'o ka jan mɔgɔ min ma fana a kalo fila bɛ kalo fila kɔnɔ ala ka sababu baw nɔgɔya ka nafolo nɔgɔya ka relation baw d'i ma ni ala sɔnna a tɛ foyi k'i la a tɛ fɛn b'i si la a tɛ foyi k'i la ni ala sɔnna o fana nasiraw bɛ ni ala sɔnna n'o fana ka jan ma tile 40 fana nasiraw bɛ mais an bɛ kuma ka bɛn nin bɛɛ lajɛlen na ni ala sɔnna nafolo ye sababu de parce que n'an ko yanni tile 40 cɛ yanni tile 40 cɛ tuma dɔ e tun tɛ 1,000,000 sɔrɔ e tun tɛ 500,000 sɔrɔ i ye ni ala sɔnna n'an ye baara k'i ye ala barika la i bɛ se ka sababu sɔrɔ min b'a to relation bɛ na sababu bɛ na n'an tugura ɲɔgɔn kɔ ni ala sɔnna k'o bɛ ɲa kalo fila tan fana bɛ ten kalo saba tan fana bɛ ten sauf tuma dɔ an bɛ ala deli kɛ dɔw ye o bɛ se ka sababu sɔrɔ kalo fila kɔnɔ ou bien kalo saba kɔnɔ olu bolo dɔrɔn déjà olu ye sababu sɔrɔ dɔrɔn a banna olu mako tɛ karamɔgɔ yɛrɛ la o t'i wele kuma tɛ k'a fɔ k'i ka wari tɔ min bɛ na a filɛ nin ye an y'a kɛ mɔgɔ caman ye mais tuma dɔ a bɛ tiɲɛw bolo de o bɛ laban k'an wele k'olu bɛ kɛwuya kan o b'a sɔrɔ an b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ olu kan e bɛ baara min na san 10 san 20 san 15 i b'a dɔn mɔgɔ tɛ se k'o kuma ninnu kɔrɔ f'i ɲɛna i y'a faamu o de kosɔn ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'an jɛra baara la tuma dɔ i ye 10,000 de di ne ma i bɛ 20,000 i bɛ 40 de di ne ma ne ka wari min b'i fɛ kana taa nata fɛ kana taa nafa ni ala ye sababu nɔgɔya i ma na ni wari in ye i bɛ ne la nisɔndiya ne bɛ dɔ fara n ka baara kan mais n'i ko i ɲinana ne ko ne fana bɛ ɲinɛ i kɔ ala k'an bɛ sababa ma nafolo nasiraw bɛ yen nafolo sanuma jinamoriya tɛ wari yɛlɛma tɛ fɛn wɛrɛ tɛ ala deliw de don an ye minnu sɔrɔ fasow ni basow kɔnɔ ni ala ka jɛ belebele yan'an ka bɔ waati korona ka ban cɛya fura alhamdulillah n y'o de fɔ n ko cɛya fura a ɲuman ɲuman de ye nin ye a nasiraw ka ca i y'a faamu wa tuma dɔ dɔw ta dabali bɛ se ka k'a la dabali awɔ i n'a fɔ ni muso fila saba bɛ minnu bolo ala k'an bɛ sababa ma dɔw bɛ se ka dabali kɛ n'i taara nin yan fɛ dɔw tɛ kɛ n'i taara nin yan fɛ dɔw bɛ kɛ olu y'an dabali siraw ye ni ala sɔnna an bɛ se k'o dabaliw tigɛ ni fɛn mun ye olu bɛ yen mais min ta ye fanga de ka dɔgɔ u bɛ fatigi de bɛ na u bɛ tuma dɔn ka teli de dilan kan ni ala sɔnna i bɛ se ka ninnu ta bon sifaw in fana n'a y'a sɔrɔ bana kirikaraw dɔw bɛ n'o b'i kɔnɔ ou bien joli ko bɛ mɔgɔ minnu na problème bɛ mɔgɔ minnu na bon n'i ye jima in ni nin ta ni ala sɔnna a bɛ se k'i traiter bon min ta ye ko wɛrɛw ye cɛya furaw fana daga wɛrɛw bɛ yen a farimanbaw bɛ yen min fana tɛ nin ye ni ala ka diɲɛ an bɛ se k'o fana kɛ mais an bɛ se ka kuma min fɔ dɔrɔn adamaden dabali ko parce que mɔgɔ caman b'an wele o de la k'a fɔ ko kɔrɔti b'u la parce que kɔrɔti ko ye tiɲɛ de ye kira sallallahu alaihi wasallam o ye kɔrɔti k'a la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔrɔti nasira ka kɔrɔti bɔ i fari la ou bien ka dabali yɛrɛ mɔgɔ min y'a kɛ k'a yɛlɛma ka bɔ i la k'a yɛlɛma ka taa tigilamɔgɔ fɛ o nasiraw b'an bolo ni ala ka diɲɛ ye ala k'an bɛ sababa ma inshallah an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'an ka sekuw fo k'an ka mukadamuw fo an karamɔgɔbaw minnu bɛ sigilen bɛ k'an filɛ nin waati la u ka kalanden don dɔw ka karamɔgɔ don dɔw fa don dɔw den don ni ala ka ɲin'o de ye Alhaji Professeur Mamadu Gakoye ka bɔ Gumu Nara sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sangarebugu masa in ma k'o kɔfɛ n bɛ yan ni ala sɔnna sunkalo makolo in na fo ka sunkalo ban yanni ala ka wagati minnu se mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i mako banna i k'i jija i ka boli ka na parce que an tɛ mɔgɔ sigibaga ye ala k'an bɛ sababa ma an bɛ kuma jɔ yan komi ko wagati sera ni ala ye wagati wɛrɛw yira n na kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ sigiyɔrɔma kelen a bɛ se ka ɲinana dɔ kɔ o tigilamɔgɔ bɛ se ka n wele k'u ka fɛtaw fɔ ɲɛna n'an ka dɔn ta b'a la an b'a fɔ n'an ka dɔn ta t'a la fana an b'i labila assalamu alaikum wa rahmatulah wa barakatuh. Waalaikum salam wa rahmatulah. K'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ ka bi ani Professeur Mamadu Gakoye de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Fayida kɛnɛ kan ka foli bila an kanubaga bɛɛ lajɛlen kan Asan Nasrulayi Hayidara fo o ACI 2000 kɔnɔ an ka foli b'a ye ka Sirifila duba bɛɛ lajɛlen fo Bangoni taw ka taa se fo Darafela taw bɛɛ lajɛlen ma an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen k'an kanubaga fo diɲɛ fan bɛɛ Ivoire Faransi Italie fan o fan an filɛbaga bɛ fan o fan Fayida kɛnɛ bɛ filɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli b'a ye an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh a k'an bɛɛ diɲɛ wagati alhamdulillah.